Aw bisimila Maliba TV1 jabaranin ka ni aw ka kunnafoni sintelima waati seli. Mali marabagaw ye kunnafoni dɔ cari kunho halamsa min kɔnɔ u b'a jira ko lajali fɛn bɛna di maama minnu sera ka maa dɔw minɛ walima ko u bɔ baara la n'olu ɲininen don jatigɛwale kow la. O lajali fɛn yɛrɛ bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 7 n'a a tɔrɔmaɲɔn 5 la ko fɛɛrɛ in kun ye ka jamana ka lakanani sabati ka nin ka dusu don jamanadenw kɔnɔ u ka jɛka fɔ sabati u ni golomasi tabaw ɲɔgɔn cɛ. O sira fɛ faamaw bɛ wele bila fasodenw ma u ka kunnafoni jɔnjɔn di u ma teliya la yaasa k'u dɛmɛ jatigɛwalekɛlaw kɛlɛli la ani ka lafiya segin jamana kurukara fan bɛɛ la. Maraba jɛkulu ka ladala ɲɔgɔn ye kɔnɔna na u ye latigɛ dɔ ta juin kalo tile 3 san 2026 min na ko motoba dɔ n'u minɛw firili doni bɛna jɔ san 1 jamana kɔnɔna na komi latigɛ bɛ se ka lakurakuraya. O bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la motoba minnu bɛ santimɛtiri 125 la o la ko jagokɛla minnu bɛ o moto in feere ko tile 90 de dilen don u ma ka taa u ka stɔku n'u ka kɔmɔni minnu bɛ senna ka taa u kofɔ jago ni ɲɔgɔndan cakɛda la barisa ko kɔlɔsiliw bɛna kɛ maa o maa i ma taa i ta kofɔ ko bolo bɛ da i ta kan ani ka tila k'i ɲanki ko kun ye ka lakana de ye sabati nka ko latigɛ in tɛ boli golomasi tabaw kan. OCC cɛdo ye fɛn dagabalu tɔni 161 n'a tɔrɔmaɲɔn 227 jeni kunho halamisa juin kalo tile 4 san 2026 jo garla ni o fɛnjugu nunu minɛla marsi kalo ni mɛ kalo kɔnɔna na minnu jenina o bɛ tali kɛ kokaini kilogramme 5 yalayala fura tɔni 61 n'a tɔrɔmaɲɔn 222 shisha charbon tɔni 90 n'a tɔrɔmaɲɔn 495 ani shisha bara bata ni 200 ni 38 fo ka taa se drogu tɔni 9 ma. OCC y'a jira ko baara in kun ye ka jamanadenw kisi o ɲɛnaminimafɛnw tali faratili ma. Ni hambori no hamta kokan kibariya da kuna amedo Niger jamana kuntigi gendarme Abdurrahman Chani ye barata make kata Turki yoromi na abisimlaira a baranyogo jamana kuntigi Recep Tayyip Erdogan fe wo se fe jamana nyama flanunu ye bolono blaje ka fo benga chamake ani ku ka chesiri jira ko kura ka nyesi jamana flonu yogonche jengoyo sabatilima kerenkerema lafasa kuranko siraba kunyew kalanko tamako fukata se jakoko ma o kɔfɛ an karaya ka dɛmɛɲɔgɔnya jira Niger ye jatigɛwalekɛlaw kɛlɛli la. Ama kuncɛ bene jamana kuntigi Romilian Wardani ye tamakɛ kunu halamsa juin kalo tile 4 san 2026 ka taa Côte d'Ivoire min bɛ bila baara taama minɛ kɔnɔna na a se a bisimilera jamana kuntigi ka ɲɛma dagan cɛmɔgɔ Meyilit Kone fɛ ni a ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ ni bɛnɛ jamanadenw ye ka sɔrɔ ka laban ni jamana kuntigi Alassane Ouattara ye u ka kumaw kɔni o bolila jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛkafɔ sabatili kan ani fɛn wɛrɛw minnu nafa ka bon. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.